Karamogo. Ite sunogole ikulobene la wale. Ikulobene iyere ba do ko futeli be. Karamogo de kodo. Sa agana jori sali. Ere ka laje. Ikon ma do futeli be. Isigile flekene ma sunogola. Futeli be nyini ngane faka soko no ebe fien samala. Ah? Nogo mukera sa na wuli ka boki kan fesno kona munde kera fonye mukera di. Karamogo futeli be. Futeli be toro karamogo. Wallahi futeli be. Nogo ni fonten de ebe feneka nejire jigiwa walma ebe feneka muna ebe fenga mukeri. Karamogo ga le klife kumaro kuramina we shufa bena. Sisa ni akli julu shufa miga shifunteli la. Ah? Mugo far bebe ga chenche. Chena nite na siga nyere lebi na kele mashidi dami. Ni fantande doni soro dora be flyer ma wallahi. Ni fantande doni soro dora be flyer ma en ala ni krete fani ngana ade ama shifunten nawa. Karamogo Ha? Kana mfa dogo. Akam sokoro wani ni ngana ma delegasi funten nawa. Kana mba dogo. Ala kama sa salisa ala kama sa. Akuma funten na be ma afaka sana soro ambe masawa. Karamogo ali be kene mai be ga woshi. Tiere lantena sega shisono funteli be wallahi funteli. Ko ede shini. Ntena shisono mna kene mashidi dami. Ka kene ka jonga kene mana. Jonga do kene mana. Karamogo yange. Ni si kene ma do etse kada salon. Ete se kada salon no. Ai sali ni ta infam ko. Billahi ni si to ya fo pigini pelu. Ni si to ya 300 francs fo pigini pelu billahi te sia. Mun kene ma siliko kala. Mun kene ma siliko de kala. Karamogo ni nana sara ila doroni. Shuina ne keto do ko ngade glanda ya handa karamogo. Ne sara ila doroni. Ekele lebini dawa. Oni jom nanda. No, salite no. Otegere billahi otegere. Fio. Ekele ngani da du kene la te ekele. Muso kele du kene la no. Karamogo munde bo ola. Ai. Ni dale du ere mala la munde bola. Sali ni te daya sa ala kane yere singa kumala yere du ga ti daya wallahi. Ni funtendo bashi te me falanta ki fi fashufe. Okuma ke kligan fa nyere be suno ho. No kadi bashi tola. O kuma na infore. Funte fi falanta ite na labon. Parce que bi to fi fala ni suno ra funte libi nan sege mega nan da kene ma wai se ta la fa. No, inyebe wallahi fadna mai ga ben fok ma be. Billahi fadna mai ga ba fako. À chaque avantage, il y a un inconvénient. Billahi dépine sali frudro ne ka ko ben inconvénient kele ni ala na kira. Bashi te ne be ke ne ke kana shikene ma ibe feke iwo ko fika shikene ma sali na shi. Anga tole kan ida billahi na ida mala je no wala mina amino do billahi. Ni boko prawe masiba bane ne ta faka ba kan ida ngai. Ai ne dentro kan ida shi. Karamogo foni shuma ko ne be shikene ma bi ne be shala. Anga tola sa. Mane fruwa. O dewa yoro tala ni ore ya amfe ote. Yoro ne be shi ko fe ete shi ne ko dewa. Ni da ngai. Ne be shikene ma pa. Kan ida sa ni kuma bana ko. Aha. Ko deri be na amfa ka sokono ko ntenda kene ma mena kan. Wallahi ko te ko so jara ne sake ne chene. Ko so jara ne sake ne chene ala na crash. Ni mai apuchu de ni o fodra ba fam. Ni ane ke dra ba fam. Na batra den dole men kera fe ka de chokola ba foko query. A de chokola ba foko query ma na fe ka ne ka teka. Basi te ikle me fulaga wala na ka kasilo. Ne ka sirate. Basi te ni wala ni mani se ne mu ya shine ka fonda te ke ni da. Ni fulaga we dia ha magana. Awa ka ni da sa ni da awa. Anga tola ni da. Batra de na nyeda iko salati goji. Tenega join. Tenega join Anga tola wallahi. Ni na ni den ni ma jigi kloko ne ka fonte ni da anga si anga laje la ka anga sino ka tika bo nyela no po ibaro flow ai ni ko dugu do ka jan do ra fena bo ko fe mais c'est ça Karamogo kan ne bon ni fena ni muso fena e furu c'est comme ça hein bon c'est ça le problème du j'arrive à t'entendre dans la dame quoi flow ibaro ne furu de ka bo fa furu tu vois wallahi ne ka boya to ko sugun do la te ka remarquer ouais bon tu veux faire quoi
Faro ni laban bɛ support kɛ parce que ne ma support kɛ dɔrɔn a man ɲi n ta kana na kɛ Shakaba ta ɲuman Shakaba ta Shakaba ye dugu kelen ci ale ka mɔlɛ kabako de don koyi a bɛɛ n'ala cɛ n ko Shakaba taara c'est-à-dire kɔgɔji la mɔgɔ kelen yan mɔgɔ kelen ka dugu ci a ye dugu ci kɛlɛkɛla de kun don kɛlɛkɛla jumɛn Shakaba de b'a la d'a ma kɛlɛ kɛ a tɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn yɛrɛ ale kelen ye dugu ci sugu c'est-à-dire tellement que Shakaba ka bon quoi kɔgɔji la plage i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ t'u da plage dan na ou bien t'u koni fɛn Shakaba de yɛlɛnna fɛn sanfɛ u ka fɛn dɔ bɛ yen ka i b'a dɔn i bɛ yɛlɛ o sanfɛ dɔrɔn k'i fili ka jigin ji la quoi k'i plonge Shakaba yɛlɛnna depuis Shakaba yɛlɛnna mɔgɔw b'u bolo bila u da la Shakaba y'i cun ji la ani ji ka jɛnsɛn ji y'a boli sira bɛɛ bila a bɛ ka dugu misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen o ji da nin na a bɛɛ ci walayi Shakaba ka bonya kun tɛ gansan dɛ kamalenkɔrɔ cɛ 100 kun bɛ bɔ Shakaba la ko Shakaba nin tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ ni ne bɛ baro la n y'a f'i ka nin dabila sa an ka solution ɲini karamɔgɔ ka ko la quoi e bolo ko ne bɛ nkalon tigɛ sa ne ma f'i tɛ nkalon tigɛ n ko ni ne yɛrɛ baro la i ka n'i ka kuma ninnu fɔ ne ni ne bɛ baro la i ka n'i ka kuma ninnu fɔ ne bon à partir d'aujourd'hui Shakaba ka kuma kana fɔ sinon a bɛnna lajɛ Shakaba bamuso yɛrɛ sirannen don o mun sirannen don ale a ka voilà disait kun bɛ ka mun de fɔ a ka e tɛ karamɔgɔ la hinɛ t'e la ouais effectivement wallahi parce que cɛ ka kɛ cɛ muso ka t'u ci fɛ quoi ne mana miiri bon i n'a fɔ n'a f'i ye cogo min na i b'a dɔn ni muso fana ye furu ni ne don quoi a b'o problème de la o a b'o problème la parce que là de olu ka furu sɔngɔ ni fɛn bɛɛ bɔ quoi bon là maintenant cɛ ye cɛ de ye quoi bon nous sommes tous des hommes quoi donc an kan ka essayer k'a dɛmɛ n'an bɛ se k'a dɛmɛ ou bien bon i b'a dɔn karamɔgɔ ka ko de fana man di ne ye kuma dɔ la quoi ale cɛnin kun b'a den kuma dɔ la i b'a fɔ i b'a dɛmɛ a b'a essayer k'a b'a o ye tiɲɛ ye i b'a dɔn n'i ko k'i kelen b'a bɛɛ kɛ ou bien k'i b'a bɛɛ dɔn mɔgɔ t'i dɛmɛ n'i ko k'i kelen ma ale n'i y'ale ɲininka ale bolo nɔ k'o kɔrɔ de fɛn bɛɛ n'i ko k'i bɛ kuma dɔrɔn a bɛ kɔrɔya de imposer ko an mana ale sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a don ta non c'est vrai an mana o de b'o ko la non o kelen ni y'a problème ye du genre a tɛ mɔgɔ lamɛn ko b'a la quoi ale b'a fɔ ko non k'ale de ka kɔrɔ n'an ye donc ale bɛ fɛn bɛɛ dɔn alors que o tɛ an bɛ mun dɔn ale t'o dɔn i n'a fɔ ale fana bɛ mun dɔn an t'o dɔn cogo min na sinon i b'a dɔn ni gun dan ne ma mais m'a dɛmɛ quoi parce que ne ye cɛ ko de ye quoi i ma an bɛɛ de ye cɛ ye donc an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ quoi ouais donc i t'a wele ouais parce que muso k'a fɔ ko muso de bɛ commande non k'a fɔ ko muso ka cɛ commande ni kɔni a tɛ se ka dan ne la a tɛ se ka don ne fari fɛ quoi a tɛ se ka kunna e ni ala cɛ ne k'a fɔ ale ma ka dan yan a k'a fɔ k'a bɛ o tɛmɛ ka sɔrɔ n m'a da ci a t'a kɔrɔbɔ ne k'a fɔ ale ma kana nin kɛ ale ma k'a kɛ wala m'a da ci one by one m'o de k'a la popo sans pɛrɛn cɛ mais an ka karamɔgɔ dɛmɛ quoi parce que ne cɛ ko de an m'a dɛmɛ donc muso t'e commandé muso cɛ filo e fana o ta e bɛ i dalen de tɛ na non bon muso bɛ ne commandé cogo di mais muso bɛ se ka cɛ commandé cogo di e k'o fɔ ne ye sa e de y'i ka furu na ne de y'a furu e bɛ se ka muso furu cogo di muso e k'a fɔ muso ka dan ye ko muso k'a fɔ k'a bɛ o fɛn fɛn o tɛ manana ko ye i t'a bila ka taa fa fɛ ou bien i ka don a la mon ami ayi o kɔni o wulibali de koyi a bɛɛ n'ala cɛ cɛ ka kɛ cɛ muso ka t'u ci fɛ ouais an bɛ se ka non i b'i kɔni ne ka cɛ kan fɔ mɛ an t'a wele e b'a dɛmɛ cogo di sisan ayi i hakili t'an ka masigi in na mun bɛ sali t'a la ko a don ta bɔ ta k'a bɛna a da kɛnɛ ma dɛ karamɔgɔ kan na dɔrɔn an bɛ sijɔ bɛɛ an bɛ fɛn tɔ i bɛ fɛ ka masigi de d'a ma n'a y'o don ni ala cɛ a t'a da kɛnɛ ma bilen walayi ni karamɔgɔ ko don dɔrɔn ka na a jɔ a kunna siɲɛ kelen walayi ni karamɔgɔ m'a fɔ k'a ka bɔ a tɛ bɔ a bɛ sufɛ bɔli a b'a hara i bɛ fɛn min dɔn dɛ on l'appelle an ka wele karamɔgɔ karamɔgɔ a bɛ sunɔgɔ de la a wuli karamɔgɔ a ka minɛ ne bolo bon i ma ka nin yan ni n'a ka problème laminɛ ka ɲɛ a b'i ta kɛ manamana ni n'a ka problème ye a ka ɲi i kelen bɛ si kɛnɛ ma a ka ɲi n'i bɛ fɛ ka si kɛnɛ ma c'est bon wala na koyi karamɔgɔ ça va ayi di baasi t'aw la ça va quand même oui ok a ko ni ne fɛ ka kɛ cogo di y'a mɛn de ayi a tɛ ka kuma sufɛ seliko in de la i b'a dɔn karamɔgɔ dans la vie dɔnni suguya ka ca quoi est-ce qu'il bɛ k'a faamu wa tout comme continent ka ca cogo min na continent asiatique américain
européenne, africaine. Nous aussi les gars donnés au tékélé. Non, c'est vrai. De la même manière que Ansika et c'est de cette manière que Mogo tékélé ou donne ni français pas même Mogo donne dans la science reflet que rafanya mais un groupe de sang et un groupe sanguin. Amener un groupe sanguin à Karamogota. Après ça acheter tékélé. Donc au qu'il est là et hakilna, allez ne hakilna. Ulu tékélé. Ok, la fenêtre, problème de ce que ne hakilna te ka solution. Karamo hakilna te ka solution. Ne hakilna be ka solution. Donc, abse que don dobila, doni miseka ko do kenga tseka ko do. Ante kuru ko ante classique on ça ala kama sa anto ala isa. Ayen wala ko mina fanyi ni mata mata. Abse que na sera ka ambete la fiawa. Comme on le dit. Comme on le dit. Plus malin que nous, tu meurs. Ah ouais. Plus malin que nous, tu meurs. Ni koni ke guarana ya. C'est ça. C'est pour ça que ni va problème dans la il va sur c'est un problème de on bon il y a problème c'est donc il va son comme moi qui demande sinon il va ta audio fait. C'est ça. Je t'ai dit maintenant bien cramo ni va la ni ta la il va ta boya. Je t'ai dit il faut nous écouter parce que il y a qu'on faut il manque les musoui. Ouais. Est-ce qu'il est là pour moi? Surtout quand femme essaye de commander là, il faut savoir décommander pour apprendre, pour prendre la commande. Tu vois. Français, voilà, toi tu as un problème, il faut nous écouter. Il faut nous écouter. Very low. Voilà, et c'est-à-dire un y problème là, c'est-à-dire me fait qui demain. Allah ami kira kama. Problème il a fait. Patroni, a te fait kashi kana mari. Ça saliwa. Awo. Wallahi billahi depuis des non, goten wallahi billahi ko manifin ni gamba konnala. Wallahi ni ne tsara ko sali ko karate kala ni fani bace den utafu. Non, ça arrive. Depuis sali karate kala yi c'est mon ne goro sengele c'est fladron. A fait non aller ne furu wallahi. Ima sa nega ngo kudra ko banangu. Ne ko siango angati siago ko no ka saranga droni. Ko shina ko wow. Donc jame be shi. Ka ne jama ko rate ko ni wati ni na foka ta funden baza ko ne denga dega do kumuna. Ni to ewa. Ha? Non, c'est bon wallahi. Solution mala. C'est-à-dire ni ay wule. Ay no ibara dere ni mana la ko la. Wallahi kana limania. Parce nere bolo ni ala tenteke quoi. Ay c'est ça. Ha ni ngoma bo me klaka ni mania. Non, kana bu. Egi bolo de. Il fara la solution. Il lame. Diman lame tenjabo quoi. C'est-à-dire ama foka be shigana ma. Ko shufe ka be shiya. C'est-à-dire fin no re ba ambulo. Amino dima. Aduenye la doro. Ikani yi jua kuna shufe. Ni ala che na boro la. Kana mashile aba. Wallahi ugote ngoi ni ma foka era ka boa wallahi ti boa ere ugote ko bamana yake korolingo bamana yake korolingo bamana yake ay bomana yede wallahi yow faka wallahi si ça ama fait il masquine donc parce qu'il va masquine te sera sur gasa quoi masquine na mega fan ni I know wallahi bi jaina na sara ka jango fara atagale quoi kalis money ligiri l'argent afna ka mugadi mandini warte fa besai armadia ko do be ken warte sa no segida bama ko amini de ba ai na ngabala sa ere ka problème no ngoy an dai gi de mede am gi de mala de kamare ame abe kana de mala ko war ko kana no de do ate commande kana dama me commande kana dima yae on la aya fie
ko c'est-à-dire yɔrɔ bɛɛ n'a a fɛɛrɛw de don ni fɛɛrɛ ti yan fɛɛrɛ ye joli lo sa joli lo transport ala kanu benye na la sa ala an yɛrɛ dama ko la an ka bɛɛ la sa douane bɛ fɛn sɛgɛn dɛ douane mɔgɔw bɛ fɛn douane mɔgɔw yɛrɛ de bɛ fɛn sɔrɔli gɛlɛya mais qu'est-ce qui est demandé douane ay chauffeur ka problème voilà an b'a di chauffeur ma ale ka transport sɔngɔ ni fɛn ninnu bon douane mana lajɔ bon douane mana bɔ o ye frontière ye bon n'a donna policiw i b'a di policiw ye nin fɛn in ye wallahi a bɛ kɛ problème non a bɛ se ka kɛ problème ni douane mɔgɔw tɛ policiw kuma yɛrɛ de ka jugu ɲɔgɔn ma o de y'a problème ye tuma dɔ la bon a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sigi an t'a kɛ fɛn ye wa saba ay wa saba ay wallahi billahi ti bara ena sa ena mais ne bolo ni fɛrɛkɛla ka prix fɔ i b'a tɛrɛmɛ an bɛ bɛn a la de akili ko de akili ma ye o de n jɛ dɔɔni ni yɔrɔ la ay jigi dɔɔni sinon wa saba in jiga timi de mais joli de b'i bolo i kungun ni ɲɛ joli ni ni wa saba yeli cɛ et puis ni ne cɛ ka baara kɛ o ye wa naani di ne ma fo bi ne ni wa saba ma ɲɔgɔn ye sisan a ye kungun ni ɲɛ joli an ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo wallahi foyi ma Mali ja bɛn kɔ wallahi an ka bɛn ko la dɔrɔn karamɔgɔ joli b'i bolo 200 ma ye wa Flo ni tɛ manamana ko ye yan a bɛ fɛn min ye 300 bɛ taa 200 f'o la n ka samara yɛrɛ bala ne tɛ ne yan n'a bɛ bɔ extérieur de a bɛ bɔ extérieur de la an bɛ bɔ extérieur la e bɛna fɔ k'i bɛna a bɛ bɔ extérieur de la ka na bon 400 ne kɔni bɛ ne kun n'a b'o minɛ o don n'aw tɛ minɛ o yɛrɛ ne ka sini na sɔngɔ de ne bɛn'o d'aw ma de ka Ala minɛ wallahi 400 o kɔni o de kɔni tiɲɛ yɛrɛ la 400 quoi n'a lajɛ la ayi dɛ a b'a di yan fɔlɔ de o t'an t'a lajɛ sa bara e dusu de ka bɔ mais tɛ ma tɛ e de ka problème don an bɛ k'i dɛmɛ de wari d'a ma an ka lajɛ n ko fo biw ka ca nin wagati o de do kɛ vrai do kɛ o kuma ne fare bɛ na ne bɛ fɛn i tɛ wari minɛ n'i ma wari minɛ Flo la a bɛɛ n'Ala cɛ n t'a d'i ma n'i ma wari minɛ n t'a di dɛ o kuma e ni Flo tɛ ɲɔgɔn dɔn ayi a minɛ Ala ye k'a di yan ne ko o kuma a yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn wa a ye bɛn na ma n'i k'a minɛ Ala ka di yan n'i bɛ fɛ i ka Flo wari in jan cogo di i b'a fɔ a ka 200 di yan o kuma a tɛ ɲɔgɔn dɔn wa a yɛrɛ bɛ foyi t'o la sa i ka foyi t'o la wari di yan dɔrɔn sisan an b'a kɛ cogo di fitirida na n bɛ fɛn in d'i ma a bɛ yan wa awɔ a bɛ yan an m'a fɔ k'a kan ka bɔ kɔfɛ ka na ayi fɛn in de bɛ yan sa mais an bɛ taa a tɔ de fitinin de bɛ yan parce que fɛnw de bɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan Ala ka barika dɔ la Ala ka barika dɔ la ayi ka problème ayi non wallahi Ala ka barika dɔ la ba non nin diyara n ye dɛ Ala k'aw sara karamɔgɔ an bɛ taa nɔfɛ ka na an bɛ taa nɔfɛ ka na quoi an bɛ taa nɔfɛ ka na baasi tɛ a kana mɛn dɛ fitirida fɛ dɔrɔn Ala ka barika dɔ la karamɔgɔ ne ko karamɔgɔ cɛ muso in ka farin ma karamɔgɔ pour que muso in k'e valeur dɔn ye e mago bɛ muso filanan na san yɛrɛ de imagine e muso filanan ta san wala a b'i bonya a b'i valeur dɔn wala a t'i valeur dɔn Dili ɲɛ bɛ i yɛrɛ kuma dɔ la ma yakili ka bon wallahi ni ne la a bɛ fɔ ko hɔrɔn ni ɲamajɔ tɛ kelen wallahi Dili hakili ka bon cogoya min na ni cɛ o cɛ ye e sɔrɔ ka e furu kɔni o y'o ko ɲɛnabɔlen ka ne ka muso filanan dɔrɔn o bannen bon ni cɛ min kɔni furu bɛ lafiya wallahi i ka nin ko in kɔni nin ye tiɲɛ ye dɛ i b'a dɔn n terikɛ dɔ yɛrɛ bɛ kɔfɛ kɛrɛ la Jibiri awɔ a bɔra Makan kɔsa in na nin ale yɛrɛ denmusonin dɔ bɛ Faransi a tun ko ko a bɛna nenw ka ko sigi daga parce que k'a bɛ fɛ ka a den di silamɛ maa min ka Ala ko ka bon kosɛbɛ m'o kɛ n ka filanan ye n kɔni b'a dɔn n'i y'o kɛ kɔni bataraden a fari bɛ faga wallahi ayi o to yen sa Faransi ka muso ninnu to yen olu to yen i y'a k'i ma suguya mɔgɔ dɔ ye dɔrɔn imagine e mana muso filanan ta dɔrɔn k'o don nin so in kɔnɔ yan dɔrɔn i bɛ bɔ dɔ fɛ dɔrɔn i bɛ don dɔ fɛ hali tagali jan t'i ma sisan i tiɲɛ t'i ma wallahi i b'a dɔn Dili ni hakilina ka ɲi koyi mais n bɛna ko ɲɛɲini i komi yan nɔ muso min bɛ yan nɔ muso san npogotiginin ninnu caman n'i taara
furu sira kan doro ba ku bolo ere togoro bo we se ki ga war ne ka dum ayo ta be o la ni nete songa ali yam bugo tigini flew chama bi den do ere be ko fare ne ko mai ka ko ka bona ma ko sabai wallahi ne bi ta pati sana fi ayere jenni duro ne ka manga te mai mo ina mai wala te togoro ba bonya kwa okay te togoro ba de bonya kwa fi to ko binake so fle bo dogolo do dogolo wallahi isa cheti ma fo etima akil na ke ko di bunga okay mena jibiri ni nga nasrla na demuse nga ko bi na ke cha ai non ya akil na ke ko di bunga ni ala sonama nyina sante banfiu ni ma fi ko ni musafla nasra ya ma pa ko sa muso me nyedu na fele ya anyete ko ngala sinyo na la wallahi imagine e mana nura do ne ka so ngona ya okay e ka to ki se ko ngodra nga biam asigile mana e donto abi valeur de saka no ne ala sona no do mena ngalo anse ke so dure sa ko be so duru comme ça ni o la dia no be e blakata o fam ai ba isa kan tan sa ka pochon kan no nya famu dili ni ala sona ikani hakil ni jarani okay ikani nya kana to akani ni ai ni ko to akani ni mais il faut que apuchi parce que afla bi jama na fela ibu ka apuchi o la mano bara ba sigle do abi siranga gero la se bele baba okay na fo ena ne nyogona yere ne tuga yere koni era tuga dili muso naskan dum mam bulo mandine ti mo la jere dum muso naskan manne bari muso koni ni janjo chamanke droy ka ko be gele adi okay ye lamini bora sisa ne ma fugo ne sa ne ko ne nyogona sa ne ka sira ne be ka fa ne ka sira ne be suwe jere ka manu nyere mangoro suwe de lu nyere mangoro yere dili kuma min fo sisa manin fi be free inyor la dono mangenyor la kuma ale ne ka kuma tabule ne be mu to la tele mu ko je ni place mu ko ne fana be mu fe alisa dili ko ke jumen ke be mu fane le wa on mu fe dili adabla ko ai from for sam basite ai no abana ma clutch ne mo la kuma te to ko ba kasa bolima era yo ta di fini kele me nyoko ne fana mu ko wata me mu fo wata no kana wata kana si wata do bi bolo ba galalen koro jo galalen ai wallahi ai tena tasmale ga ti tas kalaman ke ne tasmale ngati ai di le tipa itipa i furni boto flani bara muso flani sirajin doloro ni furni commencer la ga boko sur ma furu doron ko ni be dore ke sa wallahi be dore ke ba tara de tega bunye tiga ta ci gonni ni la nabi ko nako ne ka flana ni mala de doro mi labo ne beta kantu ya gandu kono foni fleita bari ale kon fana ga muso ko gelale no ma se flo ma sina ne kon ni ne tale no de no kon e ka ko kon ne talo ne fo ka sira de bela talo ne fo ne ka musira bila ne ka sira de bela kama kili kungola ko na ko ko de beneta est ce que be se al ne ka tulu so sa ko sa ko la agalale nkoro dili galale nkoro agalale nkoro wala no ne bete to ko di misiri la ne ala na kiraje suno no gume be don ngila ne ka fo kibe ndela dogola min to yewa chawala ka ala ka nyuma mana suna i dogo num be den so razade ha batara de me sokone alisa woi Alma. Nemi. Kamu ni tanto. Ambe. Funtende mina ndakene mari. Alma ite mana ko dabla. Ebi dakene ma tugudi. Ebi segi dakene ma tugudi. Iske Fatila vara. Ha? Otuna ele nega de sa ali chini me ndi ano. Ma ni Fatila boy nga de bena folo. Ya Alma ite ni ka du so na ni de ben sa. Frante do so nega de sa makere ya wa do so ante do so ante da so boy nga de bena boy. Love, Farah. Listen, Farah. Love. Alma ne kumete itane lamne. Love. Nebe shikene ma binti lame. So, Farah. So tarabe. Atega graflo. Katara boya. Ko ngatara mu. Me mune gara mulam ko gara sa. Muso ko ngatara. Me mulam ko de be. Farah. Timna ade. Ni ka de ben ka du so na sa. Farah ni ga dema ite ga dema da. Ni ga dema nga dema na. Ite la lo ma be ga jela. Lo, mune gara. Listen, love. Jai neten na. Ai sai chere ça. Dia c'est l'homme quoi.
Lui, c'est l'homme. Il a une plaire, il a fini plaire Becky. Ah oui, merci. Kaka, il va refuser, mais son honneur allemand. Flo, Fontaine, pas de Voilà, Fontaine. Voilà, moi, je vais aller à Finalement, mais gâti quoi. Ah, ok. Mon ami, regarde-toi. Là, voilà. Et là, t'as abonné, ça n'est pas de Alima. Mon ami, voilà. Fatal, on va dire. Isali, apa kata mi? Kira mo, suno fana sigar siram na ngana usanga na ngada kasi. Muera. Kara dimi sa ifuna dimi ne mai sa, ha? Ni nya kundara walla be kenna fo bosigi de bi kuna ni ala mikrati. Musere ka to ka yele makuma dara ere mabawa ne la dimia sa ne nga kuma fe mfo ya sisa. Sa ne kun dusure bolen do sa, ha? Ma ben beke kele wa ne kun dusure bolen do. Ko ke be faga siya na wa. Bashi ta yi suke kan da ban ki da fuita la. Karama washi. Ai wallahi boro ne kun dusure bolen do boro cheka kudo ben kananga kele be jate, ha? Wati dola mogo kungulo kunsu e baro nere kun dali be miri de lan wallahi ya aywa ite fin bokar ma accident nge kuno al samay ya yo ne kuma usna ko la wallahi accident al samay ya bon ni chemir lan na drabe gele quoi ale ni sanil tigi dore ne sinan ko ma wi ne kon gosi quoi bo ale yele la sans fa ma jigi quoi ya akafima ai ijo karamo Ano boya sa karamogo ne re fesa ngo akera yoron kele ni ngala ateka siga fara nyongo in ala na akira che sani litigi ga mugo to ha ele sambe ogmale jineria sabali sei fana yi ne galon tike ai ne ba fiye galon no ne galon tike ne ba foye galon de boy ni ne boy ma furu yaya furu musere dalente furu chala we nyana ba chugo ai me karamu maro wa kan sa ngo kuma blasa c'est bon ça ika ipsi ika deben bi ni der jumani 22h nishu sira 22h madoro mna de ni de ka to kamiri na re ya nyame karamo ka to kamiri na yoro ngoni meseka ngada so ko ni akadie to ni dawa isogora dura bana ni yara willa so ma me da ko ba site kala bana ko di no ida fuita la wallahi ida fuita la o duro no de kele be la fiote wa fiere be chikena mako jugu sali fie ba futini yere de sogono ko wallahi ni duna kali be na fem fitin da finyire ki be wallahi asoro ne kungulo de kun sefele no bokar ka koina sina wallahi tout est bon wallahi aka harama yalla yini ngali kedro ali sisan gitro de mi flyer ni na ni tara sore ba sore mo go tike keta wala sana jigina ka be do tike sever pompier be de be kuna sin tema tike falo sadil tike a gosi tuga mina ka yalla la san fere ba ne re ko ni ya miri ba sora tara sana yalla na parce que ulu sugo be ke quoi sadil tike a gosi nyenara akuma frane de quoi ale fana be moto bul ko jugu na fra moto bul dono no na ngono de ni ne foro bo we nyama ko me tourner la dro ko pop bokar yella dro chey da duguma ko ay karamu ga be fota ngui ko be ge mo gom nyero ba foto ko mina lagal ba ta foto ni ko ta ga jugu na be mitanga na sanga na ay mo shi no ko sira fana e juwe macaroni kana ko gala de o nyame karamu nyame me maurani mne na fen kana wala kana ta sugula de na fen firlani mflandro anyana wa jene ba findro awo mena sisa yamewa awa ba kuma me do de ke sa alaka fina yira eni ne kenemana ni bina shia te shia no lonzao babu
Poki sebe sikana mama.